ko n'a lamɛnni cɛ fara muso ka denmisɛnnin maabakɔrɔ wari tɔrɔ wɛrɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen wale nin an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 tarata o tarata ne ni waati sera e ni ne bɛ jɛgɛ fo ɲɛmaso ka yamaruya kɔnɔna la o tuma min ye sɛbɛnnikɛlaw ye an tɛ sɛgɛn k'u fo sabu n'i y'a mɛn ko kunnafoni balan maa dɔw b'u ka maagan kɛ min ye su fara tile kan ni ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni minnu kɛ Bɔkari Tarawele a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamana kunkanko kumaw la an bɛna an sigi k'a woloma a la kumabaw min ka di jamanadenw ye jamanadenw mago bɛ fɛn mun na fɛn mun yɛrɛ ka ɲi jamana ma an b'an da don la baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi bolo bi sɔgɔmada in na a n'a ka kalandenw kɛmɛ k'a lakori ni yamaruya b'an bolo bi sɔgɔmada in na sɛbɛn minnu labɛnna ɲɛmayaso fɛ k'an k'an wasa don a la arajo minnu ka fiɲɛ tulukala minnu bɛ ka bila an na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fɔ ka sun ka kuma a ma nɔgɔn dɛ ayiwa bi yɛrɛ sunkalo tile joli an tɛ 12 la de awɔ 11 o ma ne b'a avancer la o ma i bɛ fɛ ni kalo duman ba i bɛ fɛ a ka ban kelen oui ka bilen i b'a fɔ e yɛrɛ sundola kɛra ye k'a sɔrɔ papaga an tɛ minɔgɔ don an tɛ kɔngɔ don an sunkalo ka di sa wa a bɛ mɔgɔninfin jo de k'i fari jugujugu k'a ka di ni nin n'a ɲɔgɔnna kuma plateau tɛ ka jɛ n'an tilala sisan ka jɛ i bɛ kɛ ko situlu bɛ tile la o maa ma ɲini Jibi fɛ a k'a bolo yɛlɛma o bɛ bɛn jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari ne bɛ n tɛgɛ don joona l'indicateur de renouveau Fasiriba n'o ye Idrissa Thiene ko a ko politique gɛlɛya a kuma tɛ fɔ ka ban jamana in kɔnɔ jamana premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele e ko a na kisi walima a bɛ sɔn ka taa Fasiriba ko n'i ye politique ko kuma lajɛ a ko siga tɛ min na i b'a ye k'a fɔ jamana gouvernement ɲɛma ale kan ka taa CNT wasadenw ɲɛkɔrɔ min ye conseil ye Bɔkari a bɛ t'i dantigɛ dantigɛli fɔlɔ min kɛra waati min bɛ ni o sumana ka d'a ma Bɔkari baara kologiri minnu kɛra a dira mun ni danganiya minnu ye mun ni mun de kɛra mun de dɛsɛra ka kɛ jamanadenw sigilen bɛ ka mun makɔnɔ min ye CNT n'o ye colonel Maliki Jaw ye Bɔkari i b'a ye k'a fɔ a n'a ka cɛdenw Choguel Kokala Mayiga a bɛ t'i jɔ ɲɛkɔrɔ kalo tile 21 nata Fasiriba ko ka kɔn o don ɲɛ a ko ɲuguɲugu min bɛ dugu kɔnɔ o de ye Choguel Kokala Mayiga ale tɔgɔ ye Bɔkari dɔw b'a fɔ ka ja dɔw yɛrɛ b'a fɔ ka goya Fasiriba ko siga kɔni tɛ min na Dr Choguel Kokala Mayiga a bilala mission dɔ de la jamana kunna a bilala mission na don min na jamana ka kalan min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ka se ka kalafili labɛn a don in kama wasadenw ɲɛkɔrɔ a ko kalafili bɛ se ka kɛ min ye kalafili tɛmɛnen kɔfɛ lakanako baara ka se k'o sabati min ye o fana kɔfɛ Bɔkari Tarawele min ye malidenw ye ka danaya don politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin ka jamana basigi jamana sariya sun dɔw bɛ yen nin ka yɛlɛma don baara la parce que b'a ko o kuma fɔra don min na ka na bila an bɛ don min na ko bi ko kɔfilɛ don sera Choguel ye kuma ni kuma minnu bɔ a da kɔnɔ Bɔkari Tarawele mun ni mun sera ka k'a la mun dɛsɛra ka kɛ a ko n'i ye Choguel ka kumaw lajɛ a ka kuma tɛmɛnen la Bɔkari Tarawele b'a ye k'a fɔ kalafili kɔni o min fɔra a fɛ o kuma ko dɛsɛra ka kɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko Mali ka goni bi Mali ni a dɛmɛbaw Mali n'a baarakɛɲɔgɔn ye n'o ye CEDEAO ye i b'a ye k'a fɔ Mali ni CEDEAO tun bɛ hakilina kelen minnu na Bɔkari Tarawele ko bi ko yɛlɛma donna kow la Fasiriba ko bɛn kɔni o tile tɛ bilen a ko don o don dɔ kɔni de bɛ fara ko gɛlɛya kan nka n'i ye kow yɛrɛ taabolo lajɛ a ko Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele ko cɛ gɛlɛn don a ko tiɲɛfɔla don a ko kankelentigi don a ko Mali politique ko baara la maa t'a dɔn ka tɛmɛ a kan maa minnu farala ɲɔgɔn kan min ye bɛɛ fanga baara ye an ka jamana in kɔnɔ Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele k'a b'a cɛmancɛ la a ko n'i ye kow taabolo lajɛ a ko min kɔni Choguel ye n'a taara jɔ conseil ɲɛkɔrɔ Bɔkari Tarawele Maliki Jaw a n'a ka cɛdenw ye u bɛna yamaruya sira wɛrɛ d'a ma tuguni wa walima u bɛna labila wa Bɔkari Tarawele a ye baara minnu kɛ u bɛna bɛn olu ma wa walima u bɛna goya olu ye wa a ko ɲininkali o to min bɛ yen siga kɔni tɛ min na laɲini caman tun kɛra ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma Bɔkari ko bɛɛ lajɛlen kɔni a dɛsɛra Fasiriba ko min ye colonel Asimi Goyita ye ale de kɔni bɛn'i bolo bɔ a kan wa walima a bɛna danaya kura ta ka d'a kan wa o ɲininkali to min bɛ yen a ko n'i ye jɛɲɔgɔnw lajɛ colonel Asimi Goyita ani Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsi ani politique
politique ma o kuma ko kuma dula ko akilu be jenge nga min ko ni jamana yɛrɛ taabolo ye a wajibelen b'u fɛ u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu n'i y'a la ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli kuma minnu bɛ ka fɔ kɛrɛw fɛ ko minnu bɛ ka kɛ jamana fɛ wa maa minnu fana bɛ an kɛrɛfɛ n'u bɛ ka juguya ta k'an sɛgɛrɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ani Asimi ye min daminɛ o kuma ko n'u farala dɔrɔn ko jugu bɛ s'an na mɛ min fɔ nin f'u ye bɔ an tɛ ko caman dɔn politique ko in na nka ni u ye Choguel gɛn ka bɔ nin place in na n b'a fɔ n ko maa don maa min n'a jɔyɔrɔ tɛ se ka falen dɛ nka n'u y'a gɛn nin waatinin kɔnɔna na mandiya fɛn fɛn bɛ colonel Assimi Goïta nɔfɛ a mandiya bɛɛ bɛ burun ka bɔ a kɔ sisan siga t'o kuma la o non wuli a fanga sɛbɛnnikɛla indicateur de renouveau kɔnɔ n'o ye Idrissa Tiémé a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Choguel ye Bɔkari ko cɛ duman don cɛ gɛlɛnba don ka tiɲɛ fɔ o kuma ko ka nɔgɔ a bolo ni fɛn bɛɛ ye Bɔkari Traoré min ye jamana ko Choguel bɛ ka baara minnu kɛ ko ɲininkali de bɛ kɛ jamana ko don wa walima yɛrɛ ɲini de don wa a ko ɲininkali to min bɛ yen a ko siga kɔni tɛ min na fɛn o fɛn bɛ ka kɛ an bɛ don min na ko bɛ yen jamanadenw ɲɛ b'a bɛɛ la a ko fɛn dɔ kɔni bɛ yen ko min fana kɛcogo ma ɲa o de ye politique maaw ko Choguel ma se k'olu fara ɲɔgɔn kan don o don ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn farafaralen a ye misali yɛrɛ ta Choguel bɔra tɔn min na ni ka kɛ premier ministre ye M5RP a ko o M5RP o fanga dɔgɔyalen bɛ an bɛ don min na ko bɛ yen o burujalen bɛ o farafaralen bɛ a ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ ko Choguel ka politique don a baara tɔ olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan don min o hakilinaw n'u ŋɛniyaw kun tɛ kelen ye koyi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ caman ta kun ye Irim Boubacar Keita ka fanga ka tiɲɛ nka dɔw ta de ye ni fanga tiɲɛna n bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn sɔrɔ n dufa bɛ fa cogo di n'aw ŋɛniyaw ma kɛ kelen ye ni kɛlɛw ko k'a bɛna se kuncɛyɔrɔ la aw taabolo n'aw kun tilenna fana tɛ kɛ kelen voilà Bɔkari Traoré Idrissa Tiémé ko a ko min ye Choguel ye k'a tɔgɔ bɛ fitinɛ caman na nka n'i y'a lajɛ ni ka Mali bila nin kundama in kɔnɔ ka Mali bɔ ɲɛdonna la ko n'i ye Choguel fana sen b'o la k'a tɔ b'a dɛn sogo ka fasa muru da ka gɔ min ye kalo tile 21 nata Choguel bɛ t'i jɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ a ye baara minnu kɛ k'o da diɲɛma tulo kan min ye baara minnu dɛsɛra ka kɛ k'o da diɲɛma tulo kan min ye wasadenw olu de bɛna lajɛ k'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ ni Choguel kan ka to a jɔyɔrɔ la walima n'a kan ka gɔn ka bɔ yen maa wɛrɛ ka sigi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Idrissa Tiémé ale ka sɛbɛnni don Idrissa Tiémé ka fara indicateur du renouveau mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko min ye info M matin ye sɔgɔmada la kunnafoni maa min ka fasiri ye nin ye o ye honorable n'o ye député kɔrɔ ye Foniba SDB info matin maaw olu y'a sɔrɔ a ka page Facebook kan n'i y'a ta k'a lajɛ i datula M5RP ka cili min na min ye maa duuru ye e ko olu ma gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔna na wa k'a sabu kɛ ɲɔgɔn ye dɔ kɔni kun bolodan bɛ u fɛ dɔ kun laban dɛmɛlenw na o ɲɔgɔn ye senfɛ kumaw kɔni yɛlɛla ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ maanifin dusukun u fɔna ɲɔgɔn kɔ min ye maa damadɔ ye est-ce que olu ma kɛlɛ o fari ni ko o da wa o kɛla sabu ye min ye maa minnu n'olu tun bɛ n'u kun n'an bɛ kana wele bɛ kana kana baara kɛli la n'o ye anw ka finitigilakaw ye o kɛla sabu ye ni ka nin maa wɔɔrɔ ni ka se ka u gɛn k'u bila kɛnɛmana na bawo kɔrɔfɔ ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔla maa min fɛ o de ye jɛkulu min bɛ n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye n'o bɛ wele ko mouvement Kawra le renouveau o ɲɛmaaba n'o ye Alhaji Umaru Abdou Touré ye olu kɔni k'a bɛ waati jabɔ ka kɔn nin ɲɔgɔn ye cɛ i b'a ye k'a fɔ tile damadɔ yanni nin ɲɔgɔn ye ka kɛ f'u taara fɔ ɲɔgɔn kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Alhaji Umaru Abdou Touré ye mouvement Kawra le renouveau ale kɔni kun y'a ɲini Choguel fɛ sa lagɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ la min kɔni n'a jama ma caya o senfɛ k'a ɲini Choguel fɛ k'a fɔ ko min ye M5RP comité stratégique ɲɛmaaya bulon ye a k'o di maa wɛrɛ ma o kɔrɔfɔ ye yalima k'o de ma bɛn Choguel ma wa kɔrɔfɔ bɔn bɛ ka bi wa n'i y'a ta k'a lajɛ tile damadɔw kɔfɛ i b'a ye nin ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen in kɔni nana ka na sigi senkantugu kokura min kɔni ni maa caman kun welen bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye comité stratégique M5RP ye o ɲɛmaaya bulon maa caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara tɔnden kologiri maa caman kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ taabolo min n'o b'a la ka boloda Choguel fɛ k'o kɔni k'o tɛ olu hakilina ye nka n'i y'a lajɛ min ye Koniba SDB ye a kɔni a jira k'a fɔ min ye nin kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ ninnu ka nin man kan wuli ka jɔ kɛnɛ in kɔnɔna na n'o ka nin ɲɔgɔn ye tɔnsigi in kɛnɛ kɔnɔna ye min kɛla sabu ye k'u gɛn k'u bila kɛnɛ ma n'o ye Alhaji Umaru Abdou Touré mouvement Kawra le renouveau o ɲɛma ka taa se maa wɛrɛw ma maa ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Koniba SDB ye o sen bɛ maa gwɛlɛnw na ka taa se min ye Daba Jalo ye o fana bɛ a la Nuhum Dumbuya ka taa se
Salim Magajima Ousmane Doumbia ani Dr Ibrahima Afo Traoré nunu ngoni nde blona comité stratégique M5 RP nyama blofe ka foku sente M5 RP ka tabulo silatu mi M5 RP ka kube kuma M5 RP to alawa o bana peu kata se mi uye kelami nda nika o buloda ka nyoye nzebe na tara se do ko ni do ka eglegu du favara wa mi ngoni e ko o ma nyon ko lisewa atara wolo femi na akoni ufulla nyanga chema uga grupu WhatsApp mi be ma duru nunu ngoni foshi la ku sama ka bo akonnana wa mi e tabulo worowe o tabulo nunu be na ka sabu e nunu ngoni no ye ni ma woroe uka kuma M5 RP to ala ko nu kon kuma ka mena M5 RP to ala kerengere na comité stratégique to ala ku na feye femi ngoni be jayanu ujole ni ataka laje mi ye Elayo Umaru Abdou Etouré aleka korofo ani aleka gweli ka bo sali konnana ni nyoye adoni gama o de goni ngela sabu e ma chama ngoni wulla ka tuko anofe kono mako mi ye kono ma siribe ko ale koni ale ma wuli ka bo manu nu nofe ka fokale ni Abdou be janfala gui ko ga ko na manya ka foka ko kono ngelata oluka kelami no ya abuloda na kala sabu ka Alhaji Ibrahim Bokar ke taka fogani ka dafri o koni ko haglina no kunglena o tabulo be ulula wa be ale bulo kerengani ala mi ye jamana yi ni ngora be saka fiye jamana tabulo la tuko mina mi ye marake tuko mai o be saka nati jamana ngonna na tuko mina kata se mi ye flameru ye o be saka kele ka bo jamana kono no dungo jugo yayi ale ka haglina na ka wuli ka jo nyeshi mboma kabi Amadu M5 RP kono bawo haglina njigi yani M5 RP ka faranywanga kale kunye jagulu do fana tonde kulo giriye no FSD o ma kulo girin dodo wa mi ye koni basiri be ale ya jira ka fo ni gweli goni o dina ga sabu ale ki taga flajigi ko wa ko mi ye M5 RP ko ma kelen fa jente koyi ko bela jele jedo olu de jena ka ni toyi ni ka sigi singa na manya ka fo ko haglino nana fo nyogo no tara wulo ma worola olu ka dulolila ko gwenga boton gonnana ton ko fimana jema olu senu data la tuguni ko tabulo yin ko fana kulu dina sigi ko lajagoyi kale ma to fo ko ga ko mi ye shogel ko gala maigaye ku be nywando u be nyon tabulo do wa u be nyon haglino mfana ubu fando nyon fe wani ye ko fo laje mi ye ko numba sidi beye aku wati ni do na to konnana ni dloli na wulla femina mi ye Dr Shogel ko kala maiga ni M5 RP ma to we munu be Shogel nove ko lu na bo ako kalama ni we sabai sama mi na ya sama ka bo info em mata e konnana olu fana ya salo ka bo mi ye deputy koro ko numba sidi be o ka SCT no fa Facebook we bordore angata o laban e bolier ne be ntige dongo kura le chikan Fatriba no ye Adaman Ndaw ako armée monte en puissance bordore ako te dala folie ako ye foko ban ako ni yanga jamana ni laje Fatriba no ye Adaman Ndaw ye ako Malik keleke chew o ka bolo dabulo ayelemara kunu ukme tuko mina bordore ani bi ko mina tuko kelunte ako mamunu be jamana marala be bordore uyu na kundon uye jamana don ka kinna don jamana don mogo be femuna uyo don Mali yere ka sinesiki kanga blam namin kono bordore ku yo fana nyini ko don Fatriba ko munturable o de ka jamana furanka je mamunu ye juguye mamunu ye tieni kalaw ye mamunu te jamana fe bordore kulu nyini ka bwancela ni kulu da ku kantike ni ka ma sebo ka temenu ka barai bordore ko di bara damle lembe armée te bandugu kuna kaka dogon atenyine dugu ko tieni kalaw be menemene wo kono be sana wo bordore ku bu belaje nyini ku dafara Fatriba ko no ye Adaman Ndaw ye ako ni ya laje Mali min ko ni dirpaye no ye armée ka kuna fondi soye bordore o be ka boka kuna fonu munu di wati labauna o dogolente jemana kuna fonu be tale ankan nafa nanga no ko nala o de kleti boka bi abada ni armée ma wuli ni ka yala cheni kala ko ni ku nyini ku mine bordore ni min bana mine mo ubo kunchi Fatriba ko ako ni ko tabulo laje ako armée be munu salo munu na bordore ibaye ka fo dugudun ka lafiya do bamanchu nyaga dalime anga jamana kono bamancha wale awaralime Mali kono kosbe bori ni Mali kono laje ako minye bamanchu ye uye fanga grima soro kosbe keleke chow bordore ka damne jamana koron fe bolo kana jamana chamanche bolo la kata bla fo jamana abani babala ibaye ka fo ube munumunu salula munumunu salo munun do ode bamanchu nunu be wo kono bordore ko armée era de be wule ka taw yoro nin ku fa parce que ba ko ni ansongo laje bordore uye dugu koni menaka na lamine kata bla ansongo bamanchu kume ka finye dugu munun tiga dugu do na fu yo daga dugu taka bo maudala
Fasiba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen mɔgɔ n'i y'a lajɛ maa minnu tun bɛ taa dɔgɔjɔw kɛ mɔgɔ i b'a ye k'a fɔ Anderbukan na ka taa bila tɔn kan a n'o lamini kɔnɔna la u bɛ taa sira dawulu ɲɛni ka t'olu bolofɛnw taraki walima k'u ningɛnɛ karaba a ko o fana banna min kɔni sɔrɔsiw ye mɔgɔ u bɛ dɔgɔjɔ la u b'olu dɔdɔlima ni ka t'u jɔ f'u ka feere ka ban ni ka tila ka segin n'u ye ka t'u bila f'u bɔyɔrɔ la mɔgɔ ko de bolo dalen bɛ a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ a ko hali bi min kɔni ye fabakura ye ale ni fabakɔrɔ mɔgɔ ka taa bila Ɲebebugu la Fasiba ko nin dugu ninnu bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la a k'u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa mɔmɔli kɛ min ye terroriste 4 ye u y'o sama ka bɔ yen mɔgɔ ni ka tila ka maa 6 wɛrɛ k'o ntaraki o tuma ni ka nɛgɛ k'olu bolo la a ko fɛn minnu yera u bolo o de ye marifa jugubanw bɛ n'o ye AK-47 o saba yera o tɛmɛnen kɔfɛ min ye mobili 2 ye u y'o sama ka bɔ yen mɔgɔ ni ka tila ka taa bila mugujugu wɛrɛw la mɔgɔ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye munumunu salo wɛrɛ kɛ mɔgɔ ni ka yala ɲɔnuna lamini kɔnɔnaw la u taara min kɔni ye terroriste maa 2 wɛrɛ bɛ yen u taara olu sama ni ka nɛgɛ k'olu bolo la Fasiba ko ne ko Bɔjabati naamu armée n'u ye ninnu minɛ o ni marifa yelen ni marifa min marali man kan u t'a cartouche décharge u kan wa o bɛɛ ti ɲɛfɔ hakilila k'a bɛɛ de bɛ ɲɛfɔ yan mais nin ko ninnu an k'a f'u ɲɛna an ka force armée malienne ka fara ɲɛmɔgɔya u ka ɲɛmɔgɔya bulon kan kasoden marali kaso t'anw bolo yan tugun Bamanji marali kaso t'anw bolo yan Bɔri maa min kan ka don kaso kɔnɔ min man ka don kaso kɔnɔ an ka kɛlɛkɛcɛw u ye kɛlɛ kalan kɛ olu b'o dɔn ka tɛmɛ e ni ne kan ayiwa n'o tɛ min kan ka minɛ k'o kunci o bɛ minɛ ka marali min kɛ kaso in kɔnɔna na anw ka impôt n'anw ka taxe de bɛ tila k'u balo k'o dafara u b'o dɔn ka tɛmɛ e ni ne kan min kan ka mara ni ye Bamanji minɛ i kan ka dafara de ka kan tigɛ foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ kɔ Bɔri o tuma an ka kɛlɛ to kɛlɛkɛcɛw bolo Bɔri Tarawele o tuma k'u ye tiɲɛnikɛla maa 3 wɛrɛ minɛ yen ka tila ka taa marifa juguba dɔw bɔ kɛrɛfɛ n'o ye AK-47 ye Bɔri Tarawele Fasiba ko a ko Dandɛrɛ so ka taa bila Zegwa ale ni min ye Sikaso a n'a lamini ayiwa u ye munumunu salo fana boloda yen Bɔri kunnafoniw y'a yira k'a fɔ u ye maa dɔw fana minɛ wari kɛra maa minnu na o tuma n'a yirala k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw don u b'u bolo nin waati la ni k'u ɲininka o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye munumunu salo kɛ ni ka taa min kɔni ye maa funɛ ye mɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ u taara bali maa dɔw fana na u ye tɛgɛ ta ka da olu kan min ye maa 15 bɔɲanko terroriste wari k'u y'o salo Fasiba ko marifa jugu 8 fana yera olu bolo ale ni AK-47 o kelen Fasiba ko a ko ni marifa jugu ninnu u bɛ bɔ fan jumɛn fɛ ɲininkali u b'u bɔ yɔrɔ jumɛn na mɔgɔ Tarawele min ye Bamanjiw ye u ni jɔn da bɛ file kelen na u ni jɔn bɛ dibi baaraw la Fasiba ko Bamanji ninnu minɛlen maa minnu bɛ k'u dɛmɛ kɛrɛfɛ u da sera maa caman ma k'olu de bɛ ka ɲini nin waati la n'o ye complices ye olu de ye baara in tiɲɛbagaw ye jɛɲɔgɔnjuguw kɔni olu de b'an cɛla fɛnɛ u bɛ fɛn fɛn kɛ complices de b'a bɛɛ f'u ye Bɔkari Tarawele Fasiba ko a ko Mali kɛlɛkɛcɛw u bɛ baara mun na an bɛ don min na ko bi yaasa u bɛ se ka san sɔrɔ juguw kan dɔwɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ dɛ o tuma min ye dugudenw ye k'an fɛnɛ kana saliya abada kofɔli la dɛ n'an ye jugu ye dɔrɔn an k'u kofɔ a ka kɛ ten an k'u ladɔnniya an k'a yira k'a fɔ jugu dɔw tɛmɛna nin yɔrɔ fɛ sisan jugu dɔw bugulen bɛ nin soforo kunna jugu dɔw bɛ nin jida la u bɛ nin kuluwo kɔnɔnaw la o de bɛ kɛ sababu ye armée bɛ wuli ka jɔ kɛ ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ni ka t'u ka dagajugu ta ka bɔ dugudenw da la ko n'an dɛsɛra o la Bɔkari Tarawele o tuma k'an fɛnɛ farala jugu kan dɛ Bɔkari filɛ nin ye an ye min bɔ le cikan kɔnɔ a ka bi bɔli don cikan maaw ka fara fasirijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔjabate o ko ten n tɛgɛ bila n k'i sɔn n maa ɲumanya tɛ ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako n'i ye a lajɛ min ye Laya Jara ye ayiwa an ka taa Jibi fan fɛ cɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye cɛ ka pub Bɔkari Tarawele an ka taa Bɔjabate sɛbɛn min n'a bɛ n bolo o de ye soir de Bamako ye fasirikɛba o ye Laya Jara ye Laya ko an ka forces armées maliennes n'o y'an ka finitigilakaw ye u ye kunnawolo ni sewa min sɔrɔ Mura kɔnɔna na n'o ye Jɛnɛ cercle ye e ko a muya n'a nisɔndiya a tɛ jamanadenw na halisa wa nka n'i y'a ta k'a lajɛ o baara ɲuman min n'o bɔra ka kɛ Jɛnɛ cercle kɔnɔna na dɛ o dugujɛ walima heure damadɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye dugu dɔ ye ni o bɛ village de zone ko fɔ o filɛ nin ye pays dogon o kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ e ko Bamanjilaka dɔw tɛ k'u jalagɛlɛya halisa ni ka taa daga sigi maaw da la wa awɔ jagɛlɛya kɛ mun b'u kɔ kara ni danga
a y'u minɛ ka di yan nka gɛɲɛ tɔ kɛ bɔ sisan bamanjilakaw kɔni kana i tɛgɛ kɔni jasa i bɛna gɛɲɛ min kɛ k'u bugɔ dɛ a b'i tɛgɛ ja nɛgɛden ka marifa don a da kɔnɔ ka ta tiɲɛ sabu tulo tulen don ni bamakolo ye tɛ kuma di mɛn n'u bɛ o ye faali da kelen de ye karato jumɛn b'i to yɛrɛ ma hali bi k'i b'i disi da an ka armée la ala ninnu tɛ kuma mɛn dɛ adamaden natabaya tɛ wa nin fana kɛn bɛ dɔw ka sɔrɔ sira di a bɛɛ yɛrɛfasu awɔ sɛmɛnna ye n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ muru sewa n'a sanayɛlɛ sɔrɔlen kɔfɛ forces armées maliennes fɛ i b'a ye k'a fɔ heure damadɔ baara jumɛn in kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye dɔgɔnɔdugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko zɔn jamana zɔn dugu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nin bamanjilaka ninnu kɔni nana ni ka munumunu salo bolo da babalikanw bɛ u da min ye jagako ye an ko an bɛ sunkalo waati min na nin ye u jagako kuma de bɛ u nɛ kan waasa dugudenw olu kɔni ye dugudenw fɛ a jatigɛ ni a yɛrɛ n'a siran a tɛ a hakɛ dɔn min y'u ka nin kɔrɔfɔ ninnu ye a ye jaga bɔ o de kɔni bɛ aw kisi n'aw ma nafolo sɔrɔ ka di suma minnu bɛ aw bolo a y'o dɔ di anw ma o de kɔni ye anw ka taabolo ni an ka tabiya ye o bɛ silamɛ diinɛ min n'o bɛ anw bolo o de bɛ o taabolo ni k'o tɔ sira ni ka a lajɛya nka n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye nin maa kofɔlen ninnu ye e ko maa minnu kun jɔn b'u kɔkɔrɔ ni ka to ka nafolo mugu cɛ k'a d'u ma dɛ e ko o nafolo dila o tɛgɛ ma jasa wa min ye nafolo in ye o tɛ ka sɔrɔ tuguni min ye iya di ye i b'a ye k'a fɔ Amadu Kufo o min bɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo la ka taa ɲɔnɔyama in fɛ i b'a ye k'a fɔ fo ka taa se Masina bolo ma o kɔni ale kɔni ye taara fara Iyad Agali kan waasa u ka kɛlɛ u bɛ se k'a kɛ da kelen ye cogo min na nka min ye Iyad Agali ye ale fana tun bɛ nafolo sɔrɔ ka bɔ maa minnu bolo i b'a ye k'a fɔ o nafolo diba o tɛgɛ kɔni u b'a fɛ k'a tɛgɛ siri an bɛ waati min de ko sisan nafolo o t'a la ka sɔrɔ tuguni o de kɔni kɛ bɛ sabu ye sa nin bamaji jɛkulu ninnu u ɲɛmaw u ka wuli ni ka se ka taa babali boloda nin dugu ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔnɔw ka dugu minnu bɛ yen minnu bɛ yen kɔni ni o kɔni bɛ se u ka babali bɛ se olu la bawo dɔw kɔni bɛ hali sini u b'olu da k'u kantigɛ olu tɛ bɔ u kan kan min ye nin bamanjilaka ninnu ye ni maa min ma sɔn u ka fɔta ma u bɛ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen ta ni ka ɲɛsin ma nka min ye village de zɔn ye min ye zɔn dugu kɔnɔna ye min n'o filɛ nin ye dɔgɔnɔw ka jamana kan o kɔni kɛn bɛ sabu ye sa min kɔni a ko a kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye bawo min ye nin bamanjilaka ninnu ye u n'u ka moto caman ba den ninnu o yela nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔna na u yele kɔni bila bɛ anw ka forces armées maliennes ma u deli na ko u k'u o laban nin yɔrɔ kofɔlen in fana kɔnɔna na waasa u dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na nka n'i ye Iyad Agali ka geste in fana ta ni k'a lajɛ olu ni Katiba de Masina min n'o bɛ Amadu Kufa kofɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan e ko nin faali jugu min n'o kɛra mura kɔnɔna na jɛnɛ cercle la o ma dadigi kɛ kunkolo girima in caman na wa min kɔni kɛla sabu ye maaninfinw ka se ka lafiya jamana cɛmancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛ bolo la lafiya ka se ka boloda dɔɔni min ye kɛrɛnkɛrɛnyala min ye jɛnɛ kɔnɔna ye gɛrɛndɛ min n'o kun t'an bɛ ka olu sɛgɛrɛ fiɲɛba de ye olu fifa an bɛ dumuni ko bi wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin jɛkulu ninnu ye u kɔni u b'u u da de bolo ani babalikanw n'o tɛ cogoya foyi tɛ ninnu bolo tugun min ye forces armées maliennes ye olu fana y'a jira k'a fɔ ni ninnu kɔni ma u taabolo n'u ka waleya jugu n'u m'a bolo kan u m'a dabila olu fana ka wuli ka jɔ jamanadenw n'u bolominɛ lakanali baaraw kɔnɔna olu fana tɛna salaya o la nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don Bokari Tarawele a ye to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ ne bɛ n tigɛ dɔnko kura le Caïman Indé fasiriba n'o ye Sulemani Kulibali Masa Solo ko a ko an ka taa camp 1 na gendarmerie nationale Bokari Tarawele min ye alamisa tɛmɛnen kalo tile 7 a ko baara belebele bolodara ye fasiriba ko a ko baara min bolodara gendarmerie kɔnɔna la wari min ye camp 1 ye k'a bɛ mɛn ka lakale sabu ko ɲumanya baaraw don a ko an bɛ kalo lɔhɔrɔmaba mun na kalo barikamaba n'o ye sunkalo kalo ye i b'a fɔ ko ɲɔgɔnnɛmɛ kalo i b'a fɔ ko den kɛrɛfɛli o kɔlili kalo i b'a fɔ ko ɲumanya ani min kɔni ye dunkafa kalo ye sabu maa minnu bɛ ni ala kɛmɛ ka segiw ye u ka ɲi k'u kɔfilɛ dugumamɔgɔw la Bokari Tarawele i yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni bili da a ko sabu baraji o baraji bɛ kɛ kalo in kɔnɔna la n'a ma doublé a bɛ triplé fasiriba ko a ko min ye gendarmew ka ɲɛmayasoba n'o ye directeur général ye Bokari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka dangana kɔnɔna la n'o ye journal de brigade Samu Menkɔrɔ Jakite Bokari i b'a ye k'a fɔ ale kɛrɛfɛ min ye camp 1 ɲɛma caman u tun bɛ u tun sigilen bɛ minɛn jumɛn kunna Bokari o de ye gendarme minnu tora kɛlɛ la min ye u furumuso minnu bɛ n'olu bɛ filiya la Bokari ani minnu bɔra filiya la ani den minnu bɛ n'u kɛmɛ yatimɛ falatɔw ye Bokari Tarawele olu ɲɛji bɛ se ka cɛ cogo min na sabu ji danbɛ maa caman ɲɛna Bokari Tarawele u denw tora kɛlɛ la u cɛw tora kɛlɛ la
min ye u balimaw tola kɛlɛ la wari jamana yɛrɛ a bɛna mun de ta k'olu sɛgɛrɛ o tuma jamana y'a yira k'a fɔ wari siga kɔnta la min ye gendarme ka bunakun ye o tuma ko maaw ma ko tora jamana ye wari ko ɲinɛ tɛna se ka ko kɔ a somaw wari waati ni waati ni fɛn mun sɔrɔla o tuma ko bɛ tila u cɛ jango k'u bolo lasuma parce que a ko min ye denmisɛnninw ka sakiw ye min ye kalantaminɛw ye ka taa bila livre la wari o taara ni k'o di denmisɛnw ma sabu fa minnu kan ka san wari jamana kunba bɔli la olu taara tiɲɛ so o tuma wajibi fo jamana k'i jɔ o la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye balo ye wari ka taa bila dunfɛn wɛrɛw la an bɛ waati min na sisan n'o ye sunkalo kalo ye wari o de kɔni kuma bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o taara ni k'o ta k'o di min ye muso filiyabatɔw ma wari ka se ka taa dumuni tobi ka di denmisɛnw ma maa minnu y'o baaraw kɛ o de ye Demba Yatasa ye wari ale kɔni ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye a y'o baara ta ne ka gendarme sɛgɛrɛ nka gendarme yɛrɛ fana ka ɲɛmaya so n'u y'u ka mutuelle u ka ɲumanya u ka ɲɔgɔn dɛmɛ o soba o fana y'a lajɛ sa an bɛ don min na ko bi o tuma k'u mago bɛ mobili la n'o ye corbillard ye o tuma n'o ntanya b'u la wari o tuma o fana ye corbillard kura dɔ fana san o tuma ni k'o di gendarme ma mutuelle service mutuelle de y'o kɛ tuba ko wari o corbillard kɔni bɛɛ lajɛlen b'o ka baara dɔn o kɔni ni ala ye maa min kɔni fatu kɔni k'o ta ni ka taa n'o ye dayɔrɔ laban na ka baara o ye mobili bɛ n'a jɔyɔrɔ dɔn parce que b'a ko u ye so fɛnɛ koronbo kari wari min y'u ka hakilinaw bɛ sabati so min kɔnɔ mobili bɛ n'a jɔyɔrɔ dɔn i k'o kɔrɔfɔ yen a kuma ye sinsan kan han sinon bɛɛ tɛ don kɔrɔbiyɛri kɔrɔ ka yaala o i ye kɔrɔbiyɛri kɔni da ka mɔgɔ circulation minɛ i mana jɔ mɔgɔ ka da la a bɛ bɔ k'i gɛn mobili bɛ n'a jɔyɔrɔ dɔn i b'a lasigi kɔfɛ cogo di bolo maa si tɛ fɛ k'a ye a man di maa si ye wa bɛɛ bɛ don a kɔnɔ bɛɛ bɛ don a kɔnɔ kana sigi ko ni waraw y'i dun ko kɔnɔ dɛ ni waraw kɔni m'i dun o tuma f'a ɲɛna bɔra so kɔnɔ wari bɛ taa ni i bɛ don a kɔnɔ i bɛ don a kɔnɔ kana ala ka n'a cɛ janya ami Bokari Tarawele n'o tɛ kisi a ma o Bokari hakili jigin kuma dɔ la sa n dɔnbaga dɔ bɛ yen a ko n'ale ye corbillard a ɲɛna a y'i kale k'ale b'a ɲɛ munumunu de Bokari ala y'o ka kalifa minɛ don min na ko ka to o su ka seli kɛ ne ye n jɔ k'o layɛ corbillard kɔnɔ a ka kuma a bɛ kɛ cogo di a ka kuma jiginna n kɔnɔ a tɛ kisi a ma ni ne ko k'ale tɛ fɛ ka corbillard mun y'a ɲɛna o de sirilen d'ale filɛ kɔnɔ a filɛ nin y'a kɔnɔ ala masa ye ala k'an bɛɛ ta kɛcogo ɲa ami Bokari Tarawele parce que b'a ko n'o ye masa Solo ye a ko min kɔni ye o so min jɔra Bokari b'a ye k'a fɔ u ka hakilina caman bɛ sabati so in kɔnɔ ka un kɔnɔ Bokari Tarawele u y'o koronbo kari min kɔni ye sécurité ministre ye ale ka cɛden tun bɛ ale kɔni nisɔndiya yira n'o ye Dawudu Olo Mohamed Dini ye a y'a yira k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ gendarme ka ɲɛmaayaso fɛ Bokari Tarawele ko nin ye u ka bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ de ye o tuma k'ale bi k'a b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u cɛsiri jala kan Bokari Tarawele jango ni ɲɔgɔnna bɛ se ka caya cogo min na u ye ɲumanya mun ta ka muso filiyabatɔw sɛgɛrɛ ani denmisɛnnin yatimɛ falatɔ minnu sɛgɛrɛ Bokari Tarawele ko dɔ de ka fara u ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa u kana minɔgɔ u kana kɔngɔ wa u kana gɛn ka bɔ ekɔli la k'u dɛsɛra kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ Masa Solo ale ka sɛbɛnni don Masa Solo ka fara Kayima de ND fasilejɛkulu kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin ye o ye Paul Henri Fonta ye ale ye baraminɛkalanden ye indépendant kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ e ko tile damadɔ baara bila n'o ye tile saba baara bila ye o baaraw bilalen kɔ anw ka station n'o ye taji feere yɔrɔ ninnu ka taji feerelaw ye u ka jɛkuluba min bɛ yen n'o y'u ka syndicat ye o kɔni kun y'a laɲini sa k'a fɔ tile saba baara bila o n'o kɛ o kɛra dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na nka min ko ni kun ma bɔ u ka laɲiniw na min ye baara bila cari ye n'o ye grève illimité ye o n'o baaraw boloda wa o baaraw fana nun donna kabi kunungo n'i y'a ta k'a lajɛ station damadɔ bɛ anw fɛ n'o ye taji feere yɔrɔw ye o dɔ bɛ Ola énergie kofɔ min ye Total ye ka taa se Shell ma ani Oryx nin taji feerelaw n'o ye pompisiw ye olu kɔni y'a jira ko gɛrɛndɛ ni degun sugu bɛɛ lajɛlen bɛ olu kan u ka baarada in na n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛ jɛkulu min na ni o kɔni o ɲɛmaaba ye Amadu Diko ye o kɔni ye a jira k'a fɔ a n'u dɛmɛ u ka laɲiniw na pompisi ninnu u bɛ degun ni gɛlɛya minnu kɔnɔna na sara o tɛ ka bɔli kɛ wa baara min bɛ ta ni ka da i kunjɛ la n'i ma baara in fana kɛ ka se a hakɛ la a ko a bɛ tila ka kɛ gɛrɛndɛ belebele ni jira ni ɲɔgɔn cɛ min ye nin baara bila ye baara bila cari n'o ye grève illimité ye n'a daminɛna kununko ntɛnɛn k'a bɛ to senna sa fo ka taa fɔ olu ka laɲiniw ɲɛnabɔ la laɲini
ninnu bɛ fɛn minnu nɔfɛ a turu bɛ bɔlɔ kɔnɔntɔn kan laɲini kɔnɔntɔn t'an bɛ u fɛ ka ɲɛsin nin baarakɛda ninnu ɲɛmɔgɔw ma wa min ye 7 ye e ko sɔnkɛ tɛ o ma wa 7 sɔnkɛla o ma min ye 2 tɔ ye o kɔni o taabolo ninnu kɔni kɛn bɛ den kɛrɛfɛ ye o bilala bolo kɔfɛ wa min ye pɔmpisiw ye olu fɔni y'a jira k'a fɔ 2 min n'o to bɛ kɛrɛfɛ dɛ o de ye olu yɛrɛ ka laɲiniw la kumaba yɛrɛ ye o 2 in n'o ɲɛnabɔla olu na baara ta ni k'a kɛ i n'a fɔ ɲɛmɔgɔw bɛ k'a ɲini u fɛ cogo min na nka o ni u ka laɲini k'a minɛ a bɛ waati jan bɔ ka na se sisan ma u y'a ɲini k'a fɔ u ni ɲɛmɔgɔya bulon u ka se ka sigi ni ka kuma ko nka ko min ye sigiliko kelen o de sera ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ wa o senfɛ fana o sigili k'i b'a ye k'a fɔ dama tu olu ka nin laɲini 9 in na wa min ye laɲini 7 ye u ko k'u sɔnna u ma min ye laɲini 2 tɔ ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye taji ɲɛmaa ninnu yɛrɛ ye jamana in kɔnɔna na faso Maliba k'olu kɔni tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ o la ko min ye pɔmpisiw ye n'u kɔni bɛ taa baara ta 7 in kɔni kan u ka baara kɛ n'u tɛ baara yɛrɛ kɛ u ka baara bila o de nana kunungo min o bɛna ntɛnɛn ma o kɔni u ye baara bila u ni ka o boloda o baara bila senfɛ i b'a ye k'a fɔ gérants waasa clients kana se ka jɔ ka mɛn station kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ olu ye wele bila maa ɲɛyeleke wɛrɛw ma min ye pɔmpisi ninnu ye e k'o ma dɔdɔlima fari da wa u nana maa ɲɛyeleke minnu nana n'u bɛna pɔmpisiya fari da ka baara kɛ pɔmpisi yɛrɛw nɔ na u ye kɔni y'a jira k'a fɔ k'u fana tɛna baara kɛ olu kɔni jɔlen ɲɛnɛ bawo nin ye gwɛli kɔrɔ ye k'a sɔrɔ i m'a fɔ maa ma ko taa so bawo a ye fɛn dɔ laɲini ka ɲɛsin e ma n'e ma se ka o ɲɛnabɔ a mana baara bila fana boloda k'a fɔ k'a n'a ka nisɔngoya jira e taara maa wɛrɛw ɲini ka na minnu bɛna baara kɛ o tigilama nɔ na ko yalima k'o t'o gwɛn dɔ la ye wa o ma sigi k'o kɔni lajɛ koyi o ka laɲiniw fana na o y'a jira k'a fɔ min y'u ka sara ye a bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na dɔ ka fara sara kan kabi san 2014 ka se 2019 ma fo ka na 2021 k'o fara o kan min ye tɔrɔmɔɲɔ min n'o kun kan ka fara o sara kan o nafolo bɛ ka salo ka fara ɲɔgɔn kan ni ka di u ma o bɛ u ka laɲini na wa n'i y'a ta k'a lajɛ san mana kuncɛ min ye baarakɛlaw ni syndicalistes ye bɛɛ lajɛlen bɛ 13e mois dɔw o 13e mois fana k'o ka sara u ye o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ laɲini min n'o kɛn bɛ 100 sara la 2014 ta ko 15 o ka fara nafolo kan min ye 2019 ye 100 sara la 39 o ka fara nafolo kan 2021 wa min ye 100 sara la 15 a n'a kunkanfɛ o ka fara o kan o ka laɲini taamɛ ni ka bila ni minɛn kɔnɔna na ka ɲɛsin u ka ɲɛmaya bulon ma ɲɛmaya bulon kɔni y'a jira k'a fɔ n'u bɛ baara kɛ u ka baara kɛ n'u tɛ baara yɛrɛ kɛ u k'a to yen wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka i n'a fɔ fasirikɛbaa yɛrɛ kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ cogo min na nin ko in bɛna to senna ta wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa min ye k'ale i yɛrɛ timinadiya ka client dɔ kɔni ɲininka station dɔ la o kɔni y'a jira k'a fɔ wa ko nin ko min filɛ nin ye ko ni dɔ ka bama sa dɔ ka nate diya bawo nin station minnu bɛ yen n'an da tula o la n'o ye Total ye ka taa se Oryx ma Ola Energy fo ka taa se Shell ma u kɔni n'olu kɔni maaw banna baara ma bɛɛ station wɛrɛ minnu bɛ anw fɛ yan n'o y'anw yɛrɛ ka jamanadenw ta ye olu kɔni na sanga sɔrɔ an na taa ye an n'an kun da yen kan a tajiw k'a san k'a kɛ an ka bolimafɛnw kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Lɛdebana kɔnɔna na Paul Henri Fonta baraminɛkalanden don an y'a sama ka bɔ Lɛdebana kɔnɔ kuma ka ɲi dɛgɛmin tɛ yen an bɛ taa an sɛgɛnna fiɲɛ bɔ o bɛ bɛn bɔ Jabate n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la nin ye tiɲɛ ne ko bala cogo bɛ di bɔ Tarawele yan'an man tigɛ don an bɛ foli ani tanni ta ni ka Musa Ba Sɛgɛrɛ ale ye entrepreneur ye faso maliden don a sigilen don Philadelphie Amérique jamana dɔ la Lamɛrikaw ka jamana min ye Lamɛrikaw ka jamana ye entrepreneur belebeleba don san 20 ni kɔ yen kɛnb'a sigiyɔrɔ ye a n'a dusukolo bɛ ɲɔgɔn na professeur ka don Kaluba dɔgɔnin don o tuma k'a ka foli promotion de quartier don an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ ka ɲɛsin Musa Ba ma kabini Philadelphie fulakɛ k'a ka fo wari ne bɛ n tɛgɛ don joona joona le reporter Fasiriba n'o ye ayiwa bamananden a y'a jira k'a fɔ Bakari Tarawele ma deli ka nin mɛn si de ma labɔli kɛ siga t'o la Bakari don o don o n'a dugujɛkan don o don o n'a ka ko kuraw don dugu kɔnɔ a ko nin filamuso n'o ye Awa Ba fila Awa Gafure mun ye muso sarama belebeleba Bakari a n'a ka burumisiw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ malo a bɛ samɛ hali a tɛ fɛ maaw ka ɲɛda ye a ye dɔrɔgu feerela don fulamuso ni dɔrɔgu feere man nɔnɔ feere n ka jan fo dɔrɔgu Awa Gafure Bakari Tarawele ayiwa jamu ma ɲɛkɔrɔ yan a n'a ka burumusi bɛ ɲɔgɔn na wari f'a b'a kuma sulu a tɛ fɛ hali ka maa ɲɛda lajɛ parce que b'a ko fulamuso in bɛ samɛ o n'a ta o ta Bakari o t'a ka kɔlɔfiri bali dɛ parce que b'a ko a ko min ye premier arrondissement Bamakɔ yan
o policiso min ye o commissaire divisionnaire Bakari ale ka cɛdenw olu ye zɔlin da ni ka munumunu salo kɛ Bakari ka sababu kɛ min ye mankan mun b'a nɔfɛ Bakari mankan duman tɛ min ye Abdurahmane Alassane ye ale ye commissaire divisionnaire premier arrondissement ale n'a ka BR a y'u lawuli u ka dɔlɛlima kɛ sabu u ye kunnafoni sɔrɔ ni ka bɔ commune naaninan Lafiyabugu kɔda k'a jira k'a fɔ ko drogue feerelangana dɔ bɛ yen cɛtɛrɛ muso don n'o ye Awa Ba ye o tuma u y'a dɔn tuma min na ko Awa Ba a ka baara ye ka drogue feere Bakari a bɛ drogue minnu feere Bakari u ko a ma ko couche o fana jumɛn ayiwa Bakari couche o couche Bakari o kuma ko Awa Ba b'olu déplacer Bakari ba ye k'a fɔ ko réseau dumanba dɔ de b'a bolo o kuma nin couche ninnu bɛ bɔ fo a kɛra Ghana jamana kɔnɔ Bakari ka bɔ Ghana ka se Mali la nana kun fɔ a dɔ ka jamana i bɛ tɛmɛ jamana joli la Bakari Traoré n'a cunna jamana in kɔnɔ Awa Ba kɔni filamuso b'a salon ni ka taa n'a ye a ka so ni ka dɔdɔlima maa minnu b'a bolo n'a bɛ taa place olu fɛ yen Bakari ko camanba de b'a bolo Bakari ko min kɔni ye premier arrondissement policelakaw ye olu kelen ko kibaruya sɔrɔ ni ka bɔ Awa Ba fɛ yen k'a yira k'a fɔ nin ye drogue feerelanganaba ye o tuma n'u y'a minɛ Bakari Traoré ko fɛn caman bɛ sɔn ka ye a bolo Bakari u y'u ka zɔlon da a ma ɲa min kɔ Bakari min ye mars kalo tile 28 ye u ye janw dali daminɛ k'a dadolima dɔgɔkun kelen kɔnɔna la u y'a cɔmi ni ka taa n'a ye commissariat kɔnɔna la Bakari k'a ɲininka min kɔni ye drogue feere an y'a mɛn k'a fɔ i ye drogue feerela ye o tuma a ma i k'a kan koyi a ko lakika don ko dɔwɛrɛ ci foyi t'ale la drogue feere kɔ nin ye filamuso jagɛlɛn ye dɛ a ko fura c'est-à-dire a ko i bɛ bulu dɔn dɛ a belebelew n'a fitininw baara wɛrɛ foyi tɛ na n'o tɛ Bakari Traoré o kuma wulila joona joona ni ka taa ka sokɔnɔna k'a lawuli k'a lajɛ Bakari o kuma a ye min fɔ a taara kɛ tiɲɛ sabu min kɔni couche yɛrɛ n'o ye bulu dɔ ye u ka drogue dɔ don Bakari u taara o kɔni o den 5 sɔrɔ a bolo min kɔni ye o feerelen ye o kan ka bɛn sɛfɛwari 2,500,000 ma Bakari u y'o salon ni ka taa n'o ye Bakari Traoré parce que b'a ko a ko nin ye réseau dumanba de sabu a kelen tɛ ani mɔgɔ minnu da bɛ ni janfa jugu la Bakari Traoré olu kɔni lasɔmina olu y'a dɔn k'a fɔ ko Awa Ba minɛna olu y'u senfa olu bɛ ka ɲini nin waati kɔnɔ min ye commissaire divisionnaire ye premier arrondissement a ko siga kɔni t'a la ko boli tɛ dan kɛ maa o maa ko ni Awa Ba bɛ janfa la min ye ɲɛnaminimafɛn feereli an ka jamana kɔnɔna la k'u b'u tigɛ da bɛɛ kan kelen kelen min ye Awa Ba ye avril kalo tile gale u y'ale ta ni ka taa n'ale commune sabanan o tribunal la ni ka taa di procureur ma ani min ka kan jamana ye min fɔ sariya la o tuma procureur k'o d'a kan o tuma ko foli badabada o bɛ ka ɲɛsin premier arrondissement maaw ma sabu k'u ye drogue feerelangana dɔ minɛ commune naaninan kɔnɔ Lafiyabugu kɔda la n'o ye filamuso Awa Gafure Awa Ba Awa Saramani ayiwa e y'a ye ɲɛna wa photo min filɛ nin ɲɛkɔrɔ nin ye maa cɛjugu ye a lajɛ nin ye maa cɛjugu ye an bɛ sunkalo la ayi ne tɛ yen filɛ o ayiwa aliharamu kunnafoni filɛ nin ye a ye min fɔ le reporter k'a bi bɔli don reporter mɔgɔw an b'u fo hali Ba Jabate ko n'i ye tigɛ jɔlen bɛɛ k'a t'a ɲi bolo kan nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune Abdurahmane Diko nin ye a ka fasiri ye e ko ko sɔɔni wele tɛna bila kasoden kɔrɔ dɔw ma tuguni u ka taa ɲɛfɔli kɛ Kiri Bunakun kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ kabi san 2013 min ye anw ka jamana ka bâtiment dɔw ye n'o bɛ bâtiment public dɔw kofɔ minnu kɔni n'o kɔni maaw y'u feere i b'a fɔ cogo min y'u ja a donni kama n'i y'a ta k'a lajɛ san 2013 maa min n'o tun bɛ a ko ɲɛmɔgɔya la n'o ye ministre kɔrɔ David Sagare ye a donni kama ministre du logement et des affaires foncières de l'urbanisme ale de tun ye o ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko ale de ye nin feere latigɛ sɛbɛn ye ale de y'a tɛgɛ nɔ bila min tɛgɛ nɔ bilala bâtiment public 22 17 olu kɔni feere la u sago n'u dungɔ na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye vérificateur général ye a donni kama maa min bɛ vérificateur général ɲɛmɔgɔya n'a jɔyɔrɔ la o de ye Amadou Ousmane Touré ye Amadou Ousmane Touré ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw boloda o sɛgɛsɛgɛliw bolodalen kɔ i b'a ye k'a fɔ a kɔni taara ye k'a fɔ min ye jamana ka soba kule minnu bɛ yen n'o ye bâtiment publicw ye ni service jamana ka service tun bɛ a kɔnɔna na n'o ye a feere k'olu gɛn ka bɔ yen n'i y'a ta k'a lajɛ fana ni yɔrɔ yɛrɛ feerelaw minnu bɛ yen aw tɛna nafolo dɔ di u ma u ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ ye wa waasa min ye degun ye ani
dépense min no be jamana dala caman baka bɔ o la nka nin fɛrɛli a kɔni a kɛra dugu belebele wɛrɛ de ka dugu fara dugu kan ka ɲɛsin jamana wagande ma bawo n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda minnu tun bɛ nin bâtiment ninnu kɔnɔna na u gwɛlen kɔ ka bɔ nin bâtiment ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a feerelen kɔ nafolo kɔni yɔrɔ feerela ninnu kɔni u da dulobaranin sigi a da la k'a dun cogo min ka di u ye maa minnu tun bɛ yen yanni u ka yɔrɔ kura ɲini ka di olu ma walima ka yɔrɔ kura jɔ ka di u ma u kɔni maa caman de bɛ yen u tilala ka wari de bɔ cakɛda yɛrɛ wagande kɔnɔna na ka se ka taa bâtiment yɔrɔ wɛrɛ san walima u bɛ taa don location na o kɔni gɛn bɛ ko ye sa ko min n'a ye maa caman guwa i kamana na kɔsada in na i b'a ye an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba min kɔni n'a bɔra ka kɛ avril kalo tɛmɛlen tile 6 min bɛna san 2022 in kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka jamana dugukoloko ma ani jamana yɛrɛ sirako bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'o urbanisme ministre ye ale kɔni ye gafe dɔ kɔni kalan ministre ka nin laadala ɲɔgɔn ye kɛnɛ kɔnɔna na min kɔni kɛla sababu ye colonel Assimi Goïta ani ministre tɔw ka fara premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga kan o ye communiqué kɛ o communiqué bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ACI PDG kɔrɔ dɛ n'o ye Cheikh Sidi Yaya di Kalifa Sisɔkɔ n'a kun welen bɛ ni ka a ɲagi n'a tilala k'a fɔ ko n'u tilala k'a fɔ kokura dun k'a ma fɛn kɛ k'a kola k'a jɛ e ko a tɛna wele k'a ɲininka kokura wa bawo bâtiment 22 in na 17 o feere cogo ma dɔn bisi basa donna nafoloko la min ye se fɔ wari million mètre carré ninnu kun kan ka feere mètre carré la n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a fiyɛ ko a ka bon kosɛbɛ nafolo min n'o bɛ se ka kofɔ a la o de ye miliyari 16 a n'a kunkan fɛ nka nafolo min yela o feerelen kɔfɛ min kɛla majɛ ye o de ye miliyari 4 a n'a kunkan fɛ o de kɔni o ma ye fewu o donna wo min na maa minnu bɛ yen n'olu da donna feereliko la dɛ k'olu ka wele u ka ɲininka u ka ɲɛfɔli kɛ min ye anw ka communautaire tribunal ye cour économique Jabala bɛ yɔrɔ min na olu ka wele bila ni maa kofɔlen ninnu ma maa o maa bɛ yen ko e y'a sɛbɛn tigɛ nɔ bila a kɔrɔfɔ n'i da donna la fɛlɛw la i ka wele i ka ɲininka i ka ɲɛfɔli kɛ ni majigi yela fa min fɛ ani majɛ yela fa min fɛ o tigi ka wele o ka jamana nafolo a ka segin a wagande kɔnɔ a nɔ na walima u ka minɛ ACI PDG kɔrɔ la n'o ye Cheikh Sidi Yaya di Kalifa Sisɔkɔ ale min n'a kun welen bɛ ka a jalaki n'a tilala ka lajɛya a bɛna wele kokura tun k'a ɲininka bɔgɔ jɛnilen kan maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye David Sagara ye ale min y'a sɛbɛn tigɛ nɔ bila ka bâtiment ninnu feereli latigɛ a n'a wele ka ɲininka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana ka sugubilenko fana kalama n'u t'a la ka ko ninnu kɛ jɛlenya kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen na wele bawo nafolo k'a a tɛ ta k'a dun tugun k'i sigi n'a ye k'i hakili latigɛ bawo maa minnu n'olu bɛ yen bi n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye dunko juguya k'u n'a kɛlɛ filamɛriw o bɛɛ kɛlɛ maa o maa bɛ yen k'e baarada kɔni ye dibidibini wale ye foroba nafolo la o kɔni o baara banna pewu nin ye wuye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Abdurahmani Diko a ka fasiri Bɔkari Tarawele kunnafoni min tun sumana ka kan kun nin y'o minɛ siyanin ye ka waleɲuman dɔn foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ wari yan'an m'an sigiyɔrɔ bila a ka kan an ka to k'an da don foliw la o bɛ to ka ko ja waati ani waati ye dankɔrɔba in a bɛ ka un na n'o ye chef escadron Lasini Tamba Keta commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bɔkari Tarawele n'a logilen don ka un kɔnɔ a tun taara formation na Maroc formation dɔnniyaw sɔrɔla a ɲuman taara ɲuman seginna ka na baara kuraw ni hakilina kuraw sɛgɛnnafiɲɛbɔw bɛ senna nin waati la n'o banna min ye nin kuraba ye o de bɛna fiyɛ gendarmerie la kɛrɛnkɛrɛnnen la commandant min ye commandant groupement territorial de gendarmerie Tarawele a kununama ani a bɛna fari kura mun da wari yɛlɛma bɛna don ni ɲɔgɔn cɛ o tuma an bɛ dankɔrɔba in fo ka waleɲuman dɔn n'o ye Lasine Tamba Keta ye o de fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Elhadji Mohamed Sako Holding ale PDG ba don o de an b'a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo nin waati la 15 Sambugu 3 ciseaux d'or le maestro wari min ye le cultivateur cɛ kelen tɔgɔ caman o kelen ni kɔni n yɛrɛ b'o sɛbɛntiya le footballeur le danseur a to ten sa a ka ɲi an ka to ten n'o tɛ i b'a fɔ sisan fo sini sɔgɔma a ka ɲi n b'a dɔn nin o n b'a dɔn i b'a fɔ ko n tigɛ a ka ɲi Bɔkari Tarawele le maestro Mali bɛɛ cɛ kelen min ye 3 ciseaux d'or kɔrɔta sanfɛ ale don wari Mali sigi furadama kana bila bi la maa fila ma kɔrɔta n'ale kelen tɛ a jɔlen bɛ tabali la nin waati kelen kɔnɔ Bɔkari si janfara nka u n'a ta o ta baara a b'i sigi k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka miseli ta ni ka fili don a la Bɔkari ka sɔrɔ a verre t'a ɲɛ na o tuma Ala ye fɛnba k'a ye hali bi ko Ala k'a n'a ɲɛ kɔrɔ
ala ka sijan d'a ma hali bi ala ka kɛnɛya d'a ma yaasa a ka tɛmɛ n'a ka baara bolodalenw ye dankɔrɔba in bɛ Buguba la n'o ye Elhadji Bɛɲɛ Ɲare Zenith Air Bɛɲɛ Ɲare min ye dankɔrɔba in ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ so jɔ a bɛ sirabaw dilan Bɔkari Tarawele a bɛ min ye minɛnw ɲini ka bila yɔrɔ la sumaya baaraw tɛmɛnen kɔfɛ o de an b'a n'a denw fo bɛɛ lajɛlen ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen dankɔrɔba in filɛ nin ye commune 3nan ale CCRF kɔnɔ n'o ye docteur gynécologue docteur Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ko a ma hali n'an bɛ woro sara ko grand frère i bɛna min fɔ to i kɔnɔ dɛ ni grand frère kɔni fɔ ka ban k'a ye grand frère kamalenba ayiwa n da t'o kuma na n ko n da t'a kuma na mun ko dɔ bɛnnen don dɔ la ni dɔ ye de baasi tɛ pari n'a y'a pari de i b'a kɛra jɛngɛnen ye mais n'a fɔra ko kamalenba n ko ye fierté dɔ de grand frère kamalenba mais an bɛ dankɔrɔba in fo a tigɛ ka di kɔnɔfara la sabu min kɔni ye opération ye wari a dɔn bɛ n'o ye adamaden bosola don wa a tigɛ ka di fo ka dama tɛmɛ gynécologue don ale fɛ jɛɲɔgɔnya ma ɲi fiyewu an b'a fo kosɛbɛ wari gynécologue baara n'o fɔra ka ban wari an ka jamana in kɔnɔ maa t'a kan o la o tuma ni a ye bana o bana fɔ ko la o tuma o ye tarafa dani ye wari an b'a fɔ a tun bɛ commune kɔnɔ yan a bɔra commune CCRF la ni ka taa commune 3nan ka taa kɛ yen médecin chef ba yɛrɛ ye wari an bɛ dankɔrɔba in fɔ ale bɛ Ziyegwa a bɛ kɛrɛnkɛrɛnna Fafeke n'o ye radio Fafeke Jaramana a bɛ bila marabolo la Zedaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn directeur du programme don ale n'u ka association dɛmɛtɔ ɲɛmaaba ya Blanche Daw cɛkɔrɔba n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔkari dɔ de ye ne ɲininka ko kuma bɛɛ n bɛ ka Zedaw k'a ka foli kɛ o kuma n y'a yira la k'a fɔ n b'a kuma fɔ a ye antenne na don dɔ maa don maa ka maa don maa don jɛɲɔgɔn don n'a fɔra ko maa don maa ka maa don kuma banna ye Bɔkari an bɛ dankɔrɔba in fɔ n'o ye transitaire Ali Kuma Bɔkari an b'a fɔ a filɛ nin ye Kumala transit Medinakɔrɔ sugu la an bɛ entreprise EYH fo n'o ye Yusufu Ayidara ale ye PDG ba ye entreprise yɛrɛ bɛ masigi ka taa bila Morila a n'a ka chef d'entreprise n'o ye Dirisa Kulubali k'a ma ko Nuwaro an b'a fɔ dantɛ foli min na Dirisa ko ne fana bɛ ale ye BAD ye ale ye pétrolier a bɛ masigi n'o ye Madugu Banani kɔrɔ an b'a fɔ dantɛ foli min na Sanso maire n'o ye Samu Mariko an b'a fɔ dantɛ foli mun na professeur Lasana Sanogo a n'a ka kalandenw u filɛ nin ye Fana an b'a fɔ ko nin y'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye Bɔjɔte e ka foliw balen kɔ ne yɛrɛ bɛ lamɛnbaa dɔw fo minnu bɛ n'u sɔgɔlen bɛ jɛgɛfɔ la revue de la presse a tɛ pan u kunna o dɔ bɛ tali kɛ min ye Tijani Sako Abdusalamu Wɔrɛmɛ ninnu ye butigitigiw ye Kalabankɔrɔ tournant na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Abdurahmane Sanogo chargé de projet don Ageroute la n'ale kɔni ye fɛn fɛn fɔ siraba dilanli ko la o kɔni i bɛ kala turu o kan an kun joli Togo Kanam directeur général kɔrɔ don san 7 Kanam ɲɛmaaya la o baalen kɔ jamana ye danaya d'a kan kokura a filɛ nin ye a ka bureau kɔnɔ maison des aînés na a bɛ anw lamɛn Amadu Togola Couture a n'a ka baraminɛ kalandenw n'o y'a ka parantiw ye cɛman ni musoman an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo u bɛ anw lamɛn jamukan in tɛ pan u kan o filɛ nin ye Ɲamakɔrɔkurani Tarawabilenba in da la Togola Couture ka fara Mercedes Togola kan o bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ka magoya ye ka taa se min ye Bakari Sidi Diabaté chef sécurité physique du personnel BDMSA an b'a fana fo lieutenant Dawuda Adama Traoré ale tun ye chef délégation judiciaire 7e arrondissement na min bibi na a bɛ jamana ka baara la jamana a bɛ taamana jamana kɔnɔ an bɛ a fana fo taa ni ka segin ɲuman ala ka o nɔgɔya a ye min ye major de police Gawusu Jalo ye section carte d'identité 7e arrondissement an bɛ a fana fo fo ka taa se min ye boutique électronique de la nation ye Umar Jana Badenw u bɛ anw lamɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo Segina Gawusu Jara a n'a furumuso an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kalabankɔrɔ Kulubileni sanfɛla la ninnu bɛɛ lajɛlen u sɔgɔn bɛ jɛkafɔ la Bɔkari Titani Kaba Kulubali an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn jɛmukan tɛ tɛmɛ a kan a b'a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen o kuma foli laban o bɔra Jibi yɔrɔ n'o ye Musa Tangara ale ye tailleur mɔlen jolenba ye Korofina Nord commune kɔnɔ ka taa bila min ye mana kɛ maɲɔgɔlɔ fɛn fɛn ye e de mago bɛ brodé la walima simple la Bɔkari n'i sera Musa Tangara fɛ yen o kuma i tɛ foyi jigin kɔ muso fila ta ma nɔgɔ dɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɔra Jibi yɔrɔ a bɛ faamu n'a fɔra ye a n'a baarakɛlaw Bɔkari an bɛ bi taa bila waati korona sisan Burabila ni Sidibe ni sigi ka farikoloɲɛ ɲɛfɔ o tuma min ye Jibi ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne tun ye bi kunnafoni lasebaaw ye ni Ala sɔnna a ma sini o tuma an bɛ se kɛnɛ kan tuguni min ma sɔrɔ sini an b'o kibaruya da bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ sa ni caga tulomajɔ la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam